Baara in nabɔra nin de kama. Nin don, nin don. U k'u cɛsiri. N'Ala sɔnna. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se k'u kalan, o b'an bolo yan. N'Ala sɔnna. Ne yɛrɛ ka taga cogo de y'o ye. Denmisɛn si t'i ye yan ne ka so Ayiwa. n b'a fɛ a bɛɛ ka kɛ diplôme tigi ye madrasa la. N'Ala sɔnna. N'i tilala don min na, an fana n'a dɔn k'an tɛ yan ten. An bɛɛ yan dɛ, kana na dɛ, ni n'a bɛ kokɔrɔba la da ye. Dɔw ni lɛtiriw bi sama, i b'i dogo na lɛtiri ye ka taa. Walayi. Hali t'a fɔ maa ye. T'a fɔ. Bari an bɛ lɛtiri in lajɛ k'a défaut yira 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 yira. Défaut b'a la wa? Wala. A yɛrɛ b'a fɔ e ye tiɲɛ don. Awɔ, siga t'a la. O tuma na, nin musokɔrɔba ninnu, an b'u fo. Walahi, n'a ka kan. An b'u fo ka tila k'u fo. A ka kan. Farada alimami, a n'a balimakɛ sira. Walahi. Se cɛkɔrɔba in ma. U ka kan ni foli ye. Ninnu bɛ sira in kan, a mɛnna ne san 4. Walahi, juma ma. Kabini n'an nana, Walahi. fɛn bɛɛ dara nin maakɔrɔba ninnu, musokɔrɔbaw, u b'u fɔgɔbɛ fɔgɔbɛ u kɔfɛ. Ɛ, n'u b'a la bilen, n'u sɔnni bɛ yɔrɔba la. Aa, u b'a la nka u bɛ se ka na sa dɛ. N'an bɛna taa mɔbili kelen kelen ja ka daw la sa. Walahi, dɔ kɛra. Baara in ja bɛ sa kosɛbɛ, bari ne y'o de fɔ, ne bɛ min kɛ, Ala de bɛ sara, maa ti ne sara. Maa si. N ko maa ti ne sara. Ayi. N y'o de fɔ a ye, ni faama dɔ tun ye veriti kelen di ne ma, ɲɔgɔn kuma, i tɛ se k'i kun kɔrɔta dugu in. Aa, i kuma o kuma, ee, kuma o kuma. Ne ye hɛrɛ de kanu, o de la n bɛ hinɛ yɔrɔ la, ne tun bɛ ɲɔ alikama la. Ala, i ɲɛ bɛ nin jamakulu min na, o y'a sɔrɔ adamaden kɛn bɛ ka alikama lamini fa ye, a b'i munumunu ten yɛrɛ, i b'a fɔ ko ji kɛlen ka kɔlɔn fa. I t'a dɔn bani adamaden ye bi, i bɛ hiji kɛ k'a ban, i ni muso dɔ bɛ ka hiji kɛ, a bɛ ka taa, i t'a dɔn muso don wa? Allahu akbar. Allahu akbar. Ee, ayi. O kabako. Kabako da. Ne de kun bɛ ɲɔ, n ko Ala, hami bɛ nin bɛɛ la. Walahi. Ala, ni jama in, olu nafolo ko hami dilan, Ala ka sɔrɔ ka ne ta dilan. Ala y'a minɛ. Ala y'a minɛ. N taara kira ka misiri la, sɔla sali, n ka samara, n y'o de bɔ k'a sɔɔri daraponi la k'a siri n jɛmɔ ka na n'a ye. Ayiwa. N kunkolo dan bɛ arawda yɔrɔ la, n kun dan bɛ kira sallallahu alaihi wasallam, kira dan bɛ kogo min kɔnɔ, Abubakar b'a kɛrɛfɛ, Umaru b'a kɛrɛfɛ. Allahu akbar. N ye n kunkolo da, n ye Ala wele seli kɛlen kɔ, fayiri da k'a wele k'a wele. N tilalen Ala wele la, sugo dɔ dalen na, n ti sugo in fɔ. Ayi. Bari i ɲɛ b'a la, Mali juguw de kɛra diinɛ ɲɛmaa dɔw ye bi, diinɛ maa dɔw. Walahi. N'i ye hɛrɛ ye Mali in kɔnɔ, hali i kana lakali bi. Ha, o to yen. E yɛrɛmɔ juguya ka jugu dɛ. Walahi. Ka fakun fo ka bila i yɛrɛ la. Ni Ala cɛ. Ala ye fɛn min jira ne la, ne wulila, ne ma n ka samara ye. Ne ko bɛna ta, ne dan n'a siri bɛ n jɛla dɛ. Allah. N ma n ka samara ye. Ayi. N wulila, n ye kira ka misiri, n'o ye Babu Salamu ye, n taamala n sen na, n sena n bolo ka bɔ k'a kɛnɛ cɛ ci n'u ka papoba in kɔrɔ ka taa. N nana bila tile kɔrɔ, n sena n bolo, n ye dɔɔnin kɛ dɔrɔn, n ma se ka taa, tile fariya bolo, n seginna. Ee. Maa dɔ bolila ka samara dɔ san ka n'o don sen la. Allahu. Allahu akbar. Inu ka kan. Inu ka kan. Ne y'a dɔn ye de hiji minɛna. A minɛna. O tuma na, dugawu min kɛra, a jaabira. Ya Rabbi. Ne sɔrɔla ka yɛlɛ udi kulu sanfɛ. Ala, ne bɛna Mali la, ni fɛn bɛ sɔrɔ ka jinɛ baara, ala, fɛn di, ni fɛn ti sɔrɔ, n b'a ɲini fɛ, Ala, n kana bɔ i sen kɔrɔ yan dɛ. Allahu akbar. Ee, Sɛku Amadu. N ka fa i sen kɔrɔ yan, o ka nɔgɔn ma n ka taa sa sɛgɛn rɔ. I bɛ nin fɔ kuma bɛɛ. Ala mɔnna a mɛn, a y'a mɛn. N jɔn bɛ kulu in kan, n bɛ ka kuma, ɲɛ bɛ Amusaw nalen la girasi kɔnɔ. Amusaw nalen bɛ yɔrɔ min na, ɲɛ bɛ o de la. Batiri kɛlɛ udi don wa? Udi kɛlɛ don. Silamɛ cɛduman minnu fara, u dan bɛ yɔrɔ min na, o ɲɔ bɛ ka ɲɛsin a garasi ma. I ti kɛla ɲuman bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn. N'i y'a sɔrɔ fo n'u taara i bloqué bon na k'u bɛ taa i ti kɛ d'i ma dɛ. Bari u b'o fana kɛ. U b'o kɛ. K'i ka wari minɛ i la bolo. Ha. O b'a la. K'e biri sɔgɔma ye. N k'o b'a la, ne ye cɛkɔrɔba caman yɔrɔ tɔmɔ k'aw minɛ u la, n ko n yɛrɛ bi bɔ n'a ye. Ee, n'i bɔra n'u ye, u bɛna bana, n'u ye kungo sɔrɔ, i bɛna tɔgɔ u b'a Ala kama ne bɛ bɔ ni ninnu ye, maa ti jɔ k'u la, a y'a to ma. A ye ka tɛmɛ sa. An bɔra cɛkɔrɔba 7 don. Awɔ. K'an bila u ɲɛ ka taa alikama 2 heures du matin, n taara sɔrɔ ten, a jama tɛ komi tile ta. Ayiwa. Sɛgɛn ye. Fiɲɛ bi tigɛ maaw la tile fɛ, a waati minnu na olu bɛ yen dɛ, a bɛ su waati dɔn. Han. Jama bolo fiɲɛ bi tigɛ i la pewu. Allahu akbar. An b'a fila bɛɛ, an ye cɛkɔrɔba ninnu bila an cɛ, an musokɔrɔba ninnu. Tanti. A hiji kasɛti n y'a jira i la. Y'a jira n na. Ni jama ye tu ka na, an b'an kan ka mɔgɔw ye, ni mɔgɔw y'an lajɛ dɔrɔn, u bɛ ɲininka k'an bɔra min, ko Nigéria, ko non, Mali. Mali. U b'an wele. Awɔ. Walahi Ala o de ka kan. Nin de ye ko ye, maliyɛn tɛ mɔgɔ dɔgɔman ye, mais maliyɛn yɛrɛ de y'a yira diɲɛ la sisan ko anw man bon, an ka dɔgɔ, hali n'an bonyana, an b'an dabara kɛ k'an ja. Maliyɛn y'o de yira. N'i ma da o la, yɛlɛ réseau kan ye, maaba si tɛ Mali kɔnɔ yan ko maliyɛn y'a to yen, faama tɛ yan ko maliyɛn den y'a to yen, waritigi tɛ yen ko maliyɛn den y'a bonya. Maliyɛn ka dɔgɔyama sera a bɛɛ ma. Muso tɛ yen ko maliyɛn a bonya musoya kama, muso tɛ yen tugun ko maliyɛn den y'a gɛsi sigi. Awa, artiste tɛ yen, jeli ɲamakala tɛ yen ko maliyɛn den ka gɛsi ma s'a ma. Hali ɲamakala, n ka ɲamakala ye bolorɔ k'a malo k'a don kaso la nkalon kan, n'o ye yɔrɔ min na, o ye Mali ye. Ala Ala b'a Ɛ, n'o tɛ mun bɛ E tɛ ala bɛ nin bɔ wa? Ɲamakala ka hɔrɔn t'a mɛn yan. E min ye faama ye, e min ye faama ye, n'i bɛ biro kɔnɔ, ɲamakala ka hɔrɔn tɛ yan. A f'u ye dɛ. Mais ɲamakala caman daji kununko y'a kɔnɔ ka kaso don kɔnɔ. Walahi. E y'o ye min, o jamana bɛ min, o ye tɛ min. A tɛ yen. O y'a buruja. Alisilamɛw, anw ka diɲɛ mɔgɔw yɛrɛ b'a la. O b'a la. N'i ye fɛn o fɛn fɔ réseau kan, dɔ bɛ bɔ k'i attaquer. Walahi. Komi an k'an ka nin fɔ. U kɛlen bɛ ka tɔn sigi ka denmisɛnnin dama labɛn, u k'u busi bila ka denmisɛnnin dama labɛn, u ka jalamugu siri ka kɔlɔsi don u kan na. Ayi. Parti fila wa, ne ti a si fɛ, n tɛ sunan fɛ, n tɛ kɔlɔsitigi fɛ, n bɛ min fɛ sa, o de ye Ala kira ye. Ala don. N'a ka d'a ye, a ye bɛn Mali silamɛw, n'a ma d'a ye, a y'a to yen. Silamɛw, ne y'a fɔ a ye, n ko da Mali silamɛya da bɛ sago la wa, a bɛ komi hakɛ dɔ de bɛ ka bɔ an na, hakɛ. Aa, n'i ye ko kɛ sisan, hakɛ. I b'a fɔ ko hakɛ kɔrɔlen dɔ de bɛ ka Mali silamɛya nagasi ka taa. Anw ka silamɛya ka hakɛ ka jugu balo Mali balo da ye. O kojugu da ye sa dɛ. Subhanallah. Maliyɛn tɛ taa concours kɛ diɲɛ jamana si la kuranɛ la n'o ma kɛ fɔlɔ ye. Ayiwa. Mais n'a nana, u bɛ fɔlɔ ka mɔgɔ min buruja k'a lagosi, Ale don. o de ye o ye. Ale ka fɔlɔ ye fo k'o dabila. O tuma nin ye silamɛ sugu jumɛnw ye? Ee, u y'an kɔnɔ kɔnɔ. Yɛlɛ réseau kan ye, muso dɔ bɔ bɛ yan san tan bɛ Laginɛ don wa? Awɔ. Muso ye silamɛ muso dɔ kɛ yan. Bon, n'u sani n y'a f'i ye, n ko kalan kɛra Mali la, n ko mais diinɛ ma faamu. I ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na k'a taara kalan université baw la, a ti foyi dɔn. E bari ni hakili ye dɔnni jɛ ka ban, e tɛ yen o. Dɔnni t'i la. Kuranɛ ko yɔrɔ min na ko muso ka sabati, u y'u bolo bala kɔ, a t'o dɔn wa? Kuranɛ ko wa karna fi buyutikunna wala tabarajina tabarjan ila jahiliyati wa ula ati ula wati rasulillah. Nin don. Kuranɛ b'a fɔ tan, bɔ a ye bɔ, a kana bɔ komi jahiliw bɔ cogo, mais a ye bɔ ni hijabu dafalen. Muso in bɔra, muso in ye sunamɔgɔ dafalen de ye. Muso in bɔra, hijabu min b'a la, i t'a sugu dɔn fiyewu, hali t'a dɔn muso in ye jɔn ye. A datugulen don, mais a kunbɛ la k'a kunbɛ décalé coupé ka musow fara ɲɔgɔn kan, i ka t'o dɔn. Aw ni Ala cɛ, ni Ala kira ka silamɛya taara tan, mɔgɔ kumana, an bɛna kɛ jumɛn ye? N'a bi tɛ sa, a ye kɛ ne yɛrɛ ɲuman ye, ne bɛ si. si kaburudon na don dɔw, a bɛɛ k'a ka bilaw da, a ka taa kaburudon na. Ne saya b'an sɔrɔ kaburu. Walayi o ti yen. A ma ban. A pewu. O tuma silamɛw, u kɛlen bɛ ka nin kɛ ka fɛn bɛɛ da muso in kan. Minnu bɛ ka kuma, et puis minnu bɛ ka kuma, u tɛ ka kuma ni hakili ye dɛ. Mais cɛ dɔ kumana, n ye n den dɔ, kamalen dɔ ka kuma mɛn. O ko k'ale ye muso ɲininka ko muso ka laɲini tɛ nin. Non non, muso kana kuma yɛrɛ fɔ koyi. Muso in, ne t'a dɔn dɛ, mais silamɛya datugu min b'a la, c'est à dire que minnu bɛ ka kuma, u ti silamɛya dɔn ka tɛmɛ aw na. N'o tɛ, ne min aw ye, ne y'o de fɔ bɛɛ ye. Ee min yan, aw de bɛ kɛnɛ in kan yan. Ne san 29 filɛ, ne muso ma deli, ne muso dɔ ma deli ka mɛtiri 20 d'a ma. A m'a kɛ. Bɛɛ y'o seere ye. Ɔ, e sigilen bɛ, e muso ka nabutiginin tɛ sugu la. A bɛ yen. Min yɛrɛ ko ko a tɛ ɲɛ tan kɔni. E min ko e bɛ muso in dɔgɔya. Awɔ. E muso ka bitigi tɛ sugu la yan. A bɛ yen. Ee, a ye sabali, a ye sabali. Walahi. N'a ye silamɛya gɛlɛya nin cogo in na, Ah. o tuma minnu b'a kɔ, an bɛ bɔ a kɔ. Walahi. Muso in, a ye jɔyɔrɔ min fa silamɛya la, u yɛrɛ ka kɛlɛw rɔ yan, muso in ye jɔyɔrɔ min fa malimatu dɛ, u b'a fɛ ka malimatu bin, ka malimatu kura de wuli. Walahi, o de don, ne b'a dɔn. O b'a dɔn seko. N'o Walahi. tɛ, malimatu ma foyi de kɛ. A taara, musow bɔra, a kun bɛ muso jamakulu. Awɔ. Ee, i ye dɔn kɛ, i ye dɔn kɛ. Or que muso yɛrɛ y'i jɔ, a ko cogo di? Ko ni minnu bɛ sakɔ fɛ, bɛɛ k'a fɔ sakɔ, jama b'o fɛ sakɔ. Muso in jɔlen tora, a y'i kun biri maloya fɛ, a bɛ k'i bolo lamaga tan. Ee, k'a dɔn la. K'a y'i dɔn. O mana ninnu sigi bɛ mun de kama yan? K'a y'i dɔn, ko muso y'i dɔn. Kuma jugu si tɛ yen, o ma min fɔ muso. Ɔ, ni Ala kira ka jinɛ kɛra ko nisɔndiya tɛ yen, mɔgɔ tɛ mɔgɔ bonya, o tuma fo ka bɛɛ jasi. O tuma Ala kira ka jinɛ, o tuma a bɛ bila minɛn min kɔnɔ, a ti bila Ala ko minɛn kɔnɔ, a bɛ bila hasidiya minɛn de kɔnɔ. Wulibali don. O tɛ kira ka jinɛ. Cɛkɔrɔba o tɛ. Walahi o tɛ. Kira ka jinɛ tɛ O tɛ. hasidiya ye O tɛ. Ɲɛkumu diinɛ yɛrɛ tɛ. Muso in sɛgɛnna bi Ee kosɛbɛ. Ala de kɛra. Wa nin na sisan, i b'a sɔrɔ malimatula bɛɛ b'u bolo, u b'a fɛ ka muso in O de bin. ɔɔ o U kɔrɔ b'a fɛ k'a bin ka sen d'a kan. Bari muso in t'an bɛ jamana dɔ la, o ni Laginɛ ma k'a ye. Muso in, a ye jama min sɔrɔ, olu cɛw minnu bɛ yan, e bɛ mɔgɔ fadenni ni baden na, tɛ. e Jama sɔrɔ. Jama foyi tɛ tugu i kɔ. Ni baden n'aw yɛrɛ tɛ, maa si tɛ tugu i kɔ. Alisilamɛw, ni Mali silamɛw ma sabali, i bɛ ka dɔ buruja bi, e ti ɲɛmɔgɔya la, n'i nana ɲɛmɔgɔya la sini, i buruja ko bɛ juguya n'o ta ye dɛ. Walahi. Wulibali don. Bari sariya si tɛ se ka bɔ fanga fɛ yan. Ayi, ko sariya min bɛ bɔ, min ma bɔ sisan ta tile la, o bɛ kɛ cogo di? An fana salen tɛ o. Ayi. Donc alisilamɛw, a ye Mali diinɛ vérifier k'a A lajɛ. ka kan. Ni fɛn min bɛ yen, ni ne b'o ɲini Mali fanga fɛ bi, n yɛrɛ Sɛki Amadu, ne ma to ɲini Mali fanga fɛ, Ayi. n ma ji ɲini a fɛ. Ma kɛ. Ne y'a ka jamana in dɛmɛ Ala kama san joli. Hali n bɛ yɔrɔnin min na sisan, n bɛ fɛn min kalama Mali ko la, n tɛ wuli yɔrɔ in na, n b'a fɔ sisan. Maliyɛnw sigi bɛ ɲɔgɔn fanɛni na. Faransi nalen don k'a bɛlɛ Abijan, a b'a fɛ ka Mali attaquer. Ne b'a A bɛ fɔ dɛ. Walahi, a bɛ na Mali attaquer, ne I y'a b'a fɔ. fɔ. Bato min nana bɛlɛ, bato min bɛlɛla kunu Abijan, a nan tɛ foyi kama Mali kɛlɛli fɛ. I ye kuma in fɔ. Sakamali i bɛ kuma in fɔ. Mais ne bɛ layidu di Mali fanga ma, Faransi tɛ se. A tɛ se. Ala kana kɛ Alassane Ouattara, ne b'a dɔn, n b'a fɔ toujours, an sini don u ka kuma fɛ, a kana don kɛlɛ in nɔ. N'a donna la, n'a donna la, ni mɔgɔ min ma nansara malolen fɔlɔ, i b'a malolen ye. Nansara jurulama kɔni. Alassane de ye anw sinji ye. Awɔ. N'a y'an ka kuma mɛn, a ka d'an ye, mais a kana sɔn fiyewu ka tugu Faransi kɔ. A man kan. Umaru Anbalo min filɛ, a bɛ min na, a bɔra misiw fɛ yen. N bɛ n kali Ala la, o hakili la ko guerre min bɛna wuli Ukraine nɔfɛ, a tɛ wuli yen, a bɛ wuli Mali la yan. Ni kuma in de fɔ, n'u ma wala wala m'a dabila, A wala wala. guerre min bɛna wuli, a bɛ wuli Mali de la, a bɛ wuli Mali nɔfɛ. Alahu akbar. Donc ne de bɛ tasuma in de faga. A ka kan. O ye ne se ye Mali Eh, faamaw. Sɛki Amadu fa. Mais Mali faamaw, n bɛ wele d'aw ye ka fɛn min ɲini aw fɛ. Fanga kura a ɲɛna, transition ɲɛna, mais fɛn kelen bɛ yen fɔ transition k'i jɔ. N'a m'i jɔ, jamana in bɛ ka taa cogo min, o tɛ ɲuman ye, wa jamana tɛ kisi o kɔlɔlɔ ma. O ye jumɛn ye? Ne fa ka di n ye, n ba ka di n ye. Aw tɛ se ka réseau to yen fiyewu, mɔgɔw ka ɲɔgɔn fa ni ba neni, diinɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn buruja, aw tɛ ka taa mɔgɔ si kama. Aa, n'o kɛra jamana min na, o tɛ jamana ɲuman ye. Jamana ɲuman tɛ. Ɲɛmaaw bɛ nin mɛn dɛ. Bi hɔrɔn bɛɛ kan ka maloya bi ka kuma diinɛ ko la Mali la. Silamɛ bɛɛ kan ka maloya ka kuma diinɛ ko la Mali la. Ni kumana, i bɛ buruja, i fa b'i neni, i ba b'i neni, i kafiriya b'i fɔ, i dajali b'i fɔ. Mais faamaw, aw b'u bɛɛ siyɔrɔ dɔn. Ni mɔgɔ ye mɔgɔ buruja public, aw b'a dɔn degré bɛ yen. Ne kɔni bɛ k'a dɛmɛ jamana in na Ala kama, Ala kana n yɛlɛma, n'o tɛ ni n yɛlɛmana, n b'a dɔn ne bɛ yɛlɛma bila. Ni n bɔra don o don Mali kɔnɔ, a bannen ne b'o dɔn, Mali ti ne bolo dɛ. Mais ni ne ko min bɔ don min na, ko ɲɔgɔn tɛ dɛ. O kuma na sisan, ne bɛ min ɲini Mali fanga fɛ, an faso ye Mali ye, minnu bɛ ka diinɛ ta k'a kɛ nɛnini ni kɛlɛ ye, ani diinɛmɔgɔw taar'u bala mɔgɔw la minnu yɛrɛ t'u dɔ ye, ka denmisɛnw sara, telefɔni b'u bolo ten, u bɛ pagew créer ka mɔgɔw ba nɛni k'u fa nɛni. Mali danbe kun tɛ nin ye wa, Mali kun tɛ sɔn nin ma. Ni Mali ye sɔnnen o ma, ni Mali fanga jɛnna n'a ye, fanga bi ɲa, mais Mali kɔni ti ɲa don na. Nin ye ne ka message de ye. Message ɲɛna dɛ. N bɛ fɛn kelen bɛ min ɲini jamana in fɛ, nin de Nin don. Kabi Ala ka n da, ni maa ma se ɲɔgɔn ma jamana in kɔnɔ, ne yɛrɛ ne t'o ɲini. Mais ne ɲɛ bɛ fɛn minnu na ka na jamana in kɔnɔ, ɲɛ bɛ min na, hɛrɛ t'a ye jamana kɔnɔ. Jamana o jamana lebula ni dara ɲɛngu ye, Ala ti bonya d'a kan. Wa denmisɛn minnu bɛ yen bi, u kɛlen bɛ ka mɔgɔw former ka bila ka mɔgɔw lebu n'o ta ye, ka mɔgɔw lebu, musow lebura, fɛn bɛɛ kɛra. Mɔgɔba tɛ Mali kɔnɔ, faamaba tɛ. N'i y'a kɛ cogo o cogo, i ba n'i fa b'i nɛni. Faamaw, aw dun b'u siyɔrɔ dɔn dɛ. Bon, ne kɔni b'a fɔ, ni fanga min ye sen da in kan, i ka fanga a kɔni a labanna hɛrɛ la, wa i ye Mali ka gɛlɛya ban. Mais ni fanga min ma nin sen da nin kan, n'a ye nin to yen ka taa, o y'i kɛlen ye ka danfɛnjugu de da, n'a falenna sini, a ma ɲa si. Subhanallah. Ala k'an kisi. Ala Seko Amadu, Ala Ne b'a ɲini u fɛ, n'u ye nin mɛn dɔrɔn, U bɛna mɛn. u ka sariya bɔ, hɔrɔn ka kɛ hɔrɔn ye, k'a ladamu, k'a ti dɔgɔyama kɛ, a ti nɛni kɛ. E ba tun bɛ bonya jamana min na, ba dɔgɔmuso bɛ bonya, terimuso bɛ bonya, fa bɛ bonya, o jamana kan ka kɛ. I b'i da la maa dɔrɔn, i ba b'i nɛni, i fa b'i nɛni. O tuma na, page minnu créelen don, a bɛ page minnu kan, faamaw kan ka wolo page ba kelen nɛnina page o page kan, o kan ka kɛ komi i ye maa fa ye. Walayi, n'o kɛra Ne bɛ min ɲini fanga fɛ, nin don. Bon, n'u ma se ka nin kɛ, ne bɛ n seko la. Mais ni ne sɛgɛnna Mali ko la, n b'a bila, bari mɔgɔ ti n balo, ayi, o ka to ti ne ta. Ni n sɛgɛnna, n b'a wolo k'a bɔ n kun, an bɛɛ b'a kɔnɔ yan. Voilà, parce que u ka da la k'a fɔ ko dugawu bi fɛn ɲɛ a la o. Ne b'a la san joli bi? Ne m'a fɛ yen ko ni n ta ye fɛn nɔfɛ ko ye, n b'a ɲini Ala fɛ, Ala ni fɛn nɔfɛ ko don, Ala kana faama se mo ye. E ye jɔn ɲɛ? Mais Seko Amadu don, n'i ye layidu ta, a bɛ kɛ. A bɛ kɛ. Ne bɛ min ɲini fanga fɛ, nin de don. Minnu bɛ nɛni jugu la, minnu bɛ nɛni la, karamɔgɔ ko t'a la, mɔgɔ o mɔgɔ ye burujali kɛ, u k'a bɛɛ minɛ. An bɛɛ kan ka minɛ. Bonya bonya min bɛ Mali kɔnɔ yan, Mali bonya fɔlɔ min, o de fɔ a ye bi, kɔmako kun tɛ yan. O don. U ye kɔma ta ka na da Facebook sanfɛ, kɔma. A kɛra. Bilahi, ko kɔma, ko nkalonfin. I y'a kɛ. Wa ni kɔma ye nkalonfin ye, i fa ni ba wolola ka kɔma ko sɔrɔ yen. Aa, kosɛbɛ. Wulibali don sa. Wa dɔw hɔrɔnna sara yan k'u to kɔmako la, u ma lebu, mais e fa ma kɛ kɔmatigi ye, mais a sara lebu kɔnɔ yan. Siga t'a la, kɔmatigi fisayara i fa ye. Denjugu wololen nɔ don. Sibe. Aa, Seko Amadu. O ma kɛ yan. Kosɛbɛ kɛ. O fɛnɛ, o bɛɛ kɔfɛ, sɔnnifɛn minnu tun bɛ donsow bolo, u taara o bɛɛ gɔngɔ dankun k'o yira ko nkalon don, ko foyi t'a la. U ye danbew tiɲɛ. O k'u ye danbe ye. Danbe. Yiri min kun bɛ sɔn, a bɛ a ti kuma o, mais bonya dɔw de kun don. Anw b'a fɔ maa ka taa sɔnni kɛ, Ayi, i m'o fɔ maa ye. mais u y'o bɛɛ ta ka n'o yira ko nkalon don. O tuma la, hali denmisɛnnin lamɔ yɔrɔ, an dun bɛ filenkolon cilen ta denmisɛnnin min ka kasi ti ban dɔ bɛ t'i biri soforo so kɔfɛ filenkolon kɛ ka so kari ka taa b'a fɔ ni min da de dɛnɛnkoro don bɛ nin kama n'o kɛra den b'i kɛ sewu sewu. O tuma o kun tɛ tiɲɛ ye wa? Tiɲɛ kun bɛ yan. O tuma na ni fɛn bɛɛ gundo bɛɛ banna dɔnni min bɛ hadamaden la a dɔnni bɛɛ ye Ala ye maa da ni min ye de mais dɔnni minnu bɛ hadamaden la o ye gundo de ye wa mɔgɔ maracogo ye gundo ye mɔgɔ bɛ mara gundo jama bɛ mara gundo jamana bɛ mara fana gundo wa cɛ bɛ muso de mara fana gundo n'an ye ɲɔgɔn dɔn don o don furu bɛ ban. O tuma na ni ni gundow bɛɛ banna nkalon don ni ka fɛn o fɛn ɲini jamana in u t'a sɔrɔ. A tɛ sɔrɔ. A tɛ sɔrɔ. Fɛn o fɛn bɛ ɲini yan a tɛ sɔrɔ. A tɛ sɔrɔ. Ne yɛrɛ taara teleso dɔ la yanni ne ka kuma ne welela kɛrɛfɛ ko a ko fɛn dɔw bɛ yen k'i ka nin da so ma dɛ. E ma kuma n bɛna mun fɔ aw ta. Awɔ. A bɛɛ labɛnnen don ka d'i ma de. E anw ka jamana cira diinɛ de fɛ o. An da tun bɛ se o ma. I da bɛna se o ma. K'a kana fɔ. Awɔ ne ye nin da se. N'anw ka jamana bɛ degun min kɔnɔ diinɛ ma nana ye. Ɔ mais est ce que kɔmatigiw tun bɛ yan u ye jamana ci. A ci. Olu ma fisaya anw ye yan. Walahi. Ɔ halisa n'o tɔ de tiɲɛ ka taa don nkalon don. K'a jira ne kɔni Seko Amadu silamɛya kɔrɔlen min bɛ anw fɛ yan a b'an bolo n'o ye wurudi ye la ilaha illallah n'a bɛ maa se alijinɛ ma n'a ni mɔgɔ min ka siga la anw bɛ sa a kan wa an t'a bila A tɛ bila. Taabolo ka ɲi o. A taabolo de ka ɲi Seko. Taabolo ka ɲi. Wa ko in kɔrɔ nin don n'o tɛ silamɛya bɛna ban Mali kɔnɔ. A bɛna ban. An ye sigi a kan silamɛya bi ban dɛ. Walahi. Muso min filɛ jama min bɛ muso in kɔ ni nin dimina ni nin muso in dimina ni nin yɛlɛmana walahi a bɛ taa ni koba ye dɛ. A bɛ taa. Mais Ala kana yɛlɛma mais u y'a janfa de. Y'a janfa. N'o tɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ muso in bɛ bɔ k'a dénoncer u ka denmara cogo fini bila cogo muso in bɛ bɔ k'a bɛɛ fɔ mais u y'o muso attaqué bi k'a dɔgɔya cogo bɛɛ la. Malimatu kura de b'u bolo u bɛn'o yɛlɛ. Malimatu kura de b'u bolo u b'a fɛ k'o de yɛlɛ. A tɛ yɛlɛ yan. Wa y'u ka alimami dɔ muso ye dɛrɛ. Awɔ a tɛ yɛlɛ. O k'a yɛlɛ n'u y'a yɛlɛ. An b'a U ye ɲini. kelen min kɛ malimatu in na u y'o kelen kɛ. Maliyɛn tɛ yan. Jɛ o jɛ maa sigi bonya ɲini kan o jɛ ti laban. A tɛ laban. N'a sigira ala ɲini kan o de ye laban ta ye. Walahi. Mais tɔn sigilen wa n b'o de fɔ tɔn o tɔn bɛ sigi tiɲɛni tɔn ala ka mɛlɛkɛ ɲuman kelen tɛ yen mɛlɛkɛ jugu dama de bɛ yen k'a sɛbɛn o Walahi. Walahi. Ni jama ye tiɲɛni labɛn yɔrɔ o yɔrɔ kuranɛ ko ten a bɛ tiɲɛni labɛn ka janfa labɛn mais ne ala fana bɛ ka n ta bɛn ko n'a bɛ kɔrɔ foli k'a ka bonya o dɔ bɛ a bɛ k'a tigɛ min kama o bɛ bonya kɔrɔ o dɔ bɛ ne yɛrɛ ala bɛ se k'aw muru ka k'a kɔnɔ. Walahi. N'a fana bɛ don. Walahi ni ce. Donc n bɛna min fɔ malidenw ɲɛna nin de don walahi ni Mali faamaw ye nin mɛn n'u sera ka nin kɛ kɔnɔguwan min bɛ ne la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi o ye anw ka nin jamana bonyalenba in anw ka nin jamana danbetigi anw ka nin jamana hɔrɔnba in hɔrɔnya de bɛ yan o b'o jamana ka t'o kɛ maa o maa bɛ yen o fa de nin na maa o maa bɛ yen o ba de nin na nkalon kɛra bɛɛ la ni cɛ o cɛ ye ko wari b'a kun n'u m'a fɔ nin boli la u b'a fɔ nin taara yan fɛ u bɛ nkalon da u bɛ pressé dɔ yɛrɛ ka e sɔrɔ ka nkalon da e la ko miliyari 100 jugu bɛ e la u bɛ nkalon da e la walasa i ka lebu mɔgɔ furuɲɔgɔnw bɛ jamana kɔnɔ i badenw bɛ yen mais nkalon sonyali nkalon bɛ ka da i la i furuɲɔgɔnw bɛ yen boli nkalon bɛ ka da i la o mana kɛ jamana o jamana ye n'o ma latɔn n'o ma latɔn ɲɛtaa t'o ɲɛfɛ. Ɲɛtaa t'a la. Ɲɛtaa t'a la. A bɛɛ kɛra nkalon ye sa. Maa minnu bɛ yen n'u bɛ se ka nzeli 100 bɔ somasi la u ye nkalon da bɛɛ la sɛbɛnni in kɔnɔ n'u m'a fɔ min bolila u b'a fɔ nin waritigi in bolila walima Mali ka jugu bɛ nin na walima nin bolila ka taa jamana in na o tuma na hɔrɔnya bɛ min A tɛ yen. silamɛya bɛ min Wa tɛ yen. Olu b'u ka nasɔngɔ de nɔfɛ. ee ani silamɛw Walahi. ni balola n'i ye abonné kɛ ni balola aya awa wari la wari min bɛ yen k'a bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ bisigi yan foyi t'i kɔnɔ i bɛ ka tasuma don i kɔnɔ yanni i ka sa de. Walahi. Walahi. Ne b'o de fɔ kɔsa in na Mali kɔni anw bɛ yan de ni alijinɛ tɔ bɛ kɛrɛda fɛ ala o bila anw ɲɛ n'o tɛ anw ka jamana alijinɛ anw ka denmisɛnw y'a den bilala ɲɔgɔn dɔrɔn u bɛ i ba ni fa bɛ di. Ee silamɛw, aw k'a lajɛ. A gɛlɛyara. Minnu bɛ ka nin kɛ, u yɛrɛ tɛ miiri a ma k'olu ye dɔgɔmusotigiw ye wa? Walayi. U t'a dɔn u ye kɔrɔmusotigiw ye wa? Olu t'a dɔn u ye batigiw ye wa? U t'a dɔn u ye fatigiw ye wa? Olu t'a dɔn u yɛrɛ bɛna sa don dɔ ka na kaburu kɔnɔ. Est-ce que I dɔgɔ mɛ mɔgɔ ɲɛ t'i la mɛ Ala ɲɛ b'i la. Ala b'i dɔn. A t'a miiri a ka nin dabila. Ah, c'est bon. Anw ka jamana danbe kun tɛ nin ye. Walahi a ti dɛ. Ala ka Mali kisi. Amin. Ala ka Mali kisi. Amin. Hasidiya ma ɲi. Ama a man kan. Ɛɛ, masakɛ dɔ tun bɛ yen. Naam. Masakɛ in, Ala tun ye sɔrɔ d'a ma. Ayiwa. A bɛ hɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Mɛ Ala jɔn dɔ tun bɛ yen. Awɔ. U taara kalan kɛ yɔrɔ dɔ la ka na. Kosɛbɛ. O tuma o nalen sa, Awɔ. dɔ don o kan n'o ye masakɛ ka minisiri dɔ ye. A ye premier ministre in bila ka bɔ baara la. Ayiwa. I bɛna hasidi Hasidi yɛrɛ yɛrɛ a ale finma i b'a dɔn. Sika t'a la. Masakɛ y'a bila ka bɔ baara la. Ayiwa. O tuma karamɔgɔkɛ in, a bɛ to ka tɛmɛ, a bɛ taa masakɛ fɛ. A b'a fɔ masakɛ ye ni sɔgɔma. Ayiwa. Masakɛ sira n'o kɛra karamɔgɔkɛ min kɛ k'o bɛ na o baara in la. Awɔ. Masakɛ bɛ ka cɛ in yɛrɛ a yɛrɛ la cogo ni karamɔgɔkɛ in. Jati. A y'a miiri sa bɔ ko nin bɛna ne pilasi de ta. Aa. Ayiwa. Ayiwa. A ye mun de kɛ? A ye karamɔgɔkɛ wele. A ko an karamɔgɔ, mago b'i la an ka so. Ayiwa. N'i bɛ taa masakɛ fɛ yen, i bɛ tɛmɛ n ka so fɛ. Ayiwa. N kɛ bɛ ka saraka nin bɔ. I ka t'o dun fɛ, i ka dugawu kɛ n ye. Ayiwa. Karamɔgɔ nɛgɛ man go. Aa. Ne kɔni ye ka juru bila ka ban. O yɛrɛ la dɛ. Walayi. Naam. O y'a sɔrɔ don a tɛmɛna masakɛ fɛ yen. A ko an karamɔgɔ ma na i wajibi wa? Masakɛ ko a taara sisan. Ayiwa. O y'i da don la dɔrɔn k'i ɲɛ cɛ ka bɔ a ma. Aa. A ni cɛlen jiginna sisan. Ayiwa. A y'i jɔ, a ko masakɛ, i b'a kalama karamɔgɔkɛ in filɛ. Ayiwa. A bɛ k'i tɔgɔ tiɲɛ dɛ. Ee. Ɛ, masakɛ ko cogo di fana? Ayiwa. A ko bɔn, komi ne kun ye ka premier ministre ye. Awɔ. Ɛ, mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ kan dɛ. Ayi. Wa n'i ye ɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ la nin kuma sugu. Awɔ. Nafigiya dɔ b'a la. Nafigiya yɛrɛ yɛrɛ awɔ. K'a fɔ a mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ kan dɛ. Awɔ. A bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye k'i da kasa ka ko k'i to nin kasa b'ale tɔɔrɔ k'i ye kafiri ye. Ayiwa. Ko n'ale bɛ kuma i fɛ n'ale ma bolo bila a nɔ la k'ale hakili tɛ si. Ee. Masakɛ sigilen y'a ka biku bila k'a ye nin de fɔ ne kɔ, a ko a ye ne fɔ dɛ. Ayiwa. A ko n y'a mɛn. A kɛlen k'o labɛn, o tuma a taara karamɔgɔkɛ tun b'a ka da la, karamɔgɔkɛ sinna ka da ten. Ayiwa. A ko premier ministre kɔrɔ, i tun ye n wele ko n ka nin ka so n taatɔ don masakɛ fɛ yen. Ayiwa. Aa, a ko tiɲɛ don, n ye sogo dilan da ko Ayiwa. kɛmɛ ka sogo in dilan k'a kɛ bidɔti ye Awɔ. ka jaba k'a la ni nɛ ye. Ee. U y'o dun tuma min na, a ko karamɔgɔkɛ bɔ tɔnɔ, a ko an karamɔgɔ. Awɔ. I kɔlɔsi. Ah. Bana dɔ de bɛ masakɛ in na. Awɔ. A tinɛ ye jaba ye. N y'a to ala. I bɛ ka taa kuma ale fɛ yen. Ayiwa. Ni jaba kasa donna a nun na, n'a bira ka kiri, n'a bɔra kiri la, i kunna jara a k'i fa dɛ. A b'i bila si ka so la. Ayiwa. Wa a b'a jaabi. Masakɛ, awɔ, o tuma na karamɔgɔkɛ kɛlen kɔ ka dumuni kɛ, a ye nin fɔ tan. Ayiwa. Karamɔgɔkɛ ye sira minɛ ka taa. Ayiwa. A taara se masakɛ ma. A ko asalamu aleykum ya ayyuhal mulku. Masakɛ y'a laminɛ. Ayiwa. A ko sira Ala ɲɛ, sira Ala ɲɛ bi jama la, sira Ala ɲɛ b'i kelen la. Hinɛ mɔgɔw la, se tɛ minnu ye. Ayiwa. Masakɛ, yafa mɔgɔ ma min y'i tɔɲɔ. Ayiwa. Ee. O kɛlen, cɛ hakili nana jigin kuma in na n'o ye karamɔgɔkɛ ye. Ahan. Ani masakɛ bɛ kuma la, a y'a ka dulɔki kun cɛ dɔrɔn. Jabako. Ee. Ayiwa. Masakɛ ko o bɛ n'a ta min nana fɔ ne ɲɛna tiɲɛ. Ko a ti nin fila kɛ. Ee. Karamɔgɔkɛ ti nin fila kɛ. Ayiwa. O tuma na karamɔgɔkɛ y'a ka waajuli kɛ, a jiginna ka taa. Ayiwa. Masakɛ ye ganko gasi a ka dugu bɛɛ ye. Ayiwa. Ka kɛnɛba kori. Ayiwa. A yɛrɛ ye tabaliba sigi ka kɛnɛ in jɛkɔ. Kosɛbɛ. Nafoloso b'a bolo. Nka maafaso fana dɔrɔn b'a O ye. b'o ye. A bɛɛ donna ye sira kelen ye. Awɔ dɛ. A ye masakɛ wele jama rɔ. A ko masakɛ, a ko karamɔgɔkɛ bɛ yan wa? A ko a bɛ yan. A ko masakɛ yɛrɛ de bɛ k'i wele. Aa, jamakɛ, jama bɛɛ ko karamɔgɔkɛ ta yɛrɛ, a ta yɛrɛ. Bɛɛ ko a ta yɛrɛ. A ye lɛtiri in sɛbɛn k'a ban, n'o ye masakɛ ye. Mun bɛ lɛtiri in kɔnɔ? Ne ka wariso mɔgɔw, marifaso de yɔrɔ b'aw la, n bɛna maa bila ka taa. N'a ye lɛtiri in ye maa min bolo, a y'a minɛ, a k'a kantigɛ, a ka ɲɔkisɛ kɛ k'a bolo fa. A ko dɔ bɛ yen ko min ka bila minisiri kɔrɔ. Ka na, i b'a fɔ ko ɲa tɔ bɛ cɛn dɔ ye, o b'a sɔrɔ a bɛ k'a tila ka taa. Ala bɛ nin cogo la. O kuma, alisilamɛw, a ye da ɲɔgɔn na, a ka da Ala la, a ye ɲɔgɔn minɛ, a ka kɛ Ala fɛ, a kana Ala minɛ ni fila ye. Bari ne min bɛ k'a fɔ a ye, ne ta ye fɔli de y'a la. N'o tɛ, ne b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ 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 de don. Don dɔ an bɛ bi koyi, n'i ye min kɛ, i kelen bɛ bila o de la. An ɲɛ b'a la min na ko kaburuya zura de, a juru bɛ bɛɛ kelen kelen la. O musalaka t'a la koyi. N'an y'o kɛ yɔrɔ sɔrɔ ka ban, a ti jɔ an k'an sɛbɛn dɔw fɛ ka silamɛya rɔ ɲɔgɔn lebu na k'u de bɛ su ye, an k'u to yen. Ala ko silamɛ tɛ silamɛ lebu ni jurumu si ye yanni ka sa ni Ala b'i fara lebu la ye. Ɔ, ni nin kumaw ye tiɲɛ ye, silamɛya hinɛ banna, a jigitugu banna, silamɛya kelenya banna. Ni fanga m'u jɔ sa, anw tɛ se bilen. Ni faamaw m'u jɔ, wajulikɛlaw yɛrɛ tɛ se bilen. Wa diinɛ ɲɛmaa si tɛ se ka Mali fara ɲɔgɔn kan silamɛya la tuguni. N'u ɲɛ tɛ nin yɔrɔ la, u b'a fɔ ko Sɛki Amadu y'a f'u ye don dɔ. Wajulikɛla tɛ se ka Mali fara ɲɔgɔn kan tuguni. Bari e mana kɛ wajulikɛla ye, i b'a lajɛ, i b'a sɔrɔ don dɔ a ye ne karamɔgɔ fa n'a ba neni, walima a ye ne karamɔgɔ fitiri waleya, walima o kafiri la. O tuma na, ne bɛ tugu e kɔ ko sa la. E dar'i karamɔgɔ la, ne fana tigɛ ne t'a dɔn. O tuma, ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn bonya, sigi de b'i ja. Mɛ ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ka baara tiɲɛna, o tuma bi kuma.